Bonsoir. Papa. Chérie, tu vas bien? Oui. Comme tu dis. C'est tout là. École Digla, n'est-ce pas? Ah bon. Ah, ok. Et il va donc avec on a. Maman Boro. Ah, ouais. Ah, Boro. Et d'où est-ce qu'il est naturel? Mais là, c'est qui donne, papa. Ah, ok. Et ta grande sœur? Ah, ben non. Ah, ok. Souvent, il toi aussi, il y a toi Boruga, hein? Ah, Awe, papa. ou là, we, nyon, yana fimbo nyona. Mhm. Awa do den fo etene bolo na oflate, hein? Ah, papa. Ok. Mais il change qu'on en a. Ah. O kuma ne peresini don ne sera me wuli ka bɔ sey ka dɔrɔn i bi di chongo ga wuli ka bɔ n sigiyɔrɔ la. Est-ce que kake ni na ne skile sera ma Cɛ i tɛ wuli ka bɔ n sigiyɔrɔ la dɛ kuma caman ma ne yori tɛ silamɛya kan mɛ fo kafiriya kan yɔrɔ. mama n tɛ wuli bi n tɛ wuli sini e de ni e ta nɛgɛ tɛ mɔgɔ la bi ko mɔgɔ b'a sigi e ta la an bɛ k'i musalaka ten dɔrɔn de y'a mɛn an bɛ k'i musalaka la bɛɛ kɔnɔ ko silamɛya de don. Aja i bɛ wuli ka bɔ ni sɛsi nka bi i bɛ wuli ka bɔ ni nka sini usa min minɛ sanu i ko dɔn tigɛrɛ. An bɛ wuli an bɛ ten na bɛɛ kɔnɔ ko an bɛ siri ɲɛ dɛ an bɛ k'i Aja i bɛ wuli ka bɔ ni ka sɛsi kan i bɛ wuli ka bɔ a kan. nɔrɔ Ala su bɛ bɔ bi wuli Aja wuli ka bɔ n ka sɛsi kan wuli ka bɔ n ka sɛsi kan n tɛ wuli Ala Aja wuli ka bɔ n ka sɛsi kan Aja wuli nin ye sɛn joli n tɛ kuma bilen dɛ wuli ka bɔ n ka sɛsi kan o kuma ni Aja wuli ka bɔ n ka sɛsi kan i bɛ tigɛ wuli ka bɔ i bɛ tigɛ sini e minɛ i bɛ tigɛ ka cɛlɛ ti ko ne kun sigilen bɛ sɛsi kan ne wulila ka don so kɔnɔ dɔrɔn Aja minɛ n'a sigi ne ka sɛsi kan k'ale tɛ wuli ka bɔ o kan. mama in ala cakira ti tɛ tiɲɛ foyi da la dɔɔni tiɲɛ tɛ papa ma kɛ tan tɔ dɛ ne nana sɔrɔ mɔgɔ tɛ sisi kɔnɔ ne ye n sigi mama nana ka nin pɛrɛ-pɛrɛ ko fo ne ka wuli ne fana ma sɔn wuli ma a bɛ k'o kɛ ni kɛlɛ ye. Tiɲɛ tɛ papa ma kɛ ten tɔ ne nana n sigira Aja ko e yɛrɛ tɛmɛtɔla e ma ne sigilen ye sɛsi kan Aja de bɛ ne ko don bɛɛ Aja de bɛ ne ko. I da de, hein? Aja. Naam. I jo t'a la dɛ. I y'a faamu? Papa kuma si e tɛ ne ta lamɛn e bɛ mama ta lamɛn mama mana min fɔ e b'o de lamɛn mama dun tɛ tiɲɛ bɔ a da kɔnɔ. Ne ma tɛmɛ sisan ka mama to sɛji kɔnɔ. Ne to kalama ne nana n sigi ne ko mama ma dɔrɔn n tɛ wuli dɔrɔn mama bɛ taa kɛ pɛrɛ-pɛrɛ n'a fɔ k'a fila ye ne ye. I jo t'a la i tulo bɛ n na ne tɛmɛna sisan mama était assise ici ne donna so kɔnɔ sisan ka bɔ n'i sigila sigiyɔrɔ n'a k'i ka wuli ka bɔ wuli ka bɔ yen. Donc ne fana kan ka wuli ka place di mama ma de. Non mais ale de kun sigilen don première position na ale de kun sigilen don n'a k'i ka wuli ka bɔ yen wuli ka bɔ yen. Ayo ko ne kan ka wuli ka place di mama ma. Aja ni mɛ kuma i bɛ n lamɛn kuma dɔ la a essaye i ka ko dɔ éviter sa n'a fɔra aw mɛlɛkɛnin fila de bɛ so kɔnɔ yan ko aw tɛ ka bɛn e dɔgɔnin de tɛ nin yan. Don o don ne de bɛ kɔrɔfɔ mama nɔfɛ don o don ne b'a la ka kɔrɔfɔ mama nɔfɛ. Kɔrɔfɔli tɛ dɛ ne bɛ yan ka tiɲɛ de fɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ ne den de y'aw fila bɛɛ ye ne bɛ kɔrɔfɔ a nɔfɛ mun na n ye dɔgɔnin de don. Tuma si mama tɛ tiɲɛ fɔ ko bɛ kɛ cogo min na n'a y'o tiɲɛ fɔ ne bɛ sɔn a ta ma t'o tiɲɛ. Aja i bɛ n lamɛn yan i dɔgɔnin de ye mama ye ni e ma hinɛ dɔgɔnin na jɔn de bɛ na hinɛ a la ne bolo n ko aw de balimamaya aw de kan ka bɛn so kɔnɔ aw ka wuli ni ɲɔgɔn ye aw t'o kɛ chaque fois aw de balalen bɛ ɲɔgɔn na ko sura ni jakumaw han i jo t'a la dɛ i y'a faamu sɛji yɛrɛ ma ca du kɔnɔ nin ma. I bɛ wuli ka bɔ ne sigiyɔrɔ la dɛ papa faga ka wuli ka bɔ yen. I kɛ pewu sa han wuli ka sɛji d'a ma. Papa ko ka wuli ka sisi d'a ma fɛnɛ wa. Aja k'i ka wuli i ka sɛji d'a ma. Aw mɔgɔ fila n tɛ fɛ ka mankan wɛrɛ mɛn yan tuguni k'a sababuya kɛ aw ko ye a y'a mɛn. Oui papa. E tɛ yan e ma fosi y'a la fɔlɔ bilahi e bɛ tɔgɔ sɔrɔ hali mɔgɔ tɛ t'i bilasira ami ne bɛ don dɔ la ne bɛ e ka minɛ e b'a ta ka di ma e bɛ tɔgɔ so sa i kɔrɔfɔli ta n'o ye datigi tila kɛ ne tɔgɔ so marawu.
Eche, so wo den kunkolo wa glacha kunkolo mega nye. Yere cheni soni do yere kudugule ka soro. Nga chene nyona boga wa ofia. Yere bluff be. Che nga chene nyona tine. Kunkolo ntoka channel sara. Ngulu atoti bere bable. Presere nem na tamuni na re. Che wo nga tangara de vudor lawa. Shina. Nta mama no fam ta paring mashigla. Ko jo. Mama no fayi. Mama wa. Enni muni mo gombe ge kungla o. E makla ken ni gata mu mage bi jogo mama. Wona terum so de. Al ne terum so enege. O mama woni terigeti boa. Dawal bla pelasa. Comme ni mo wari programme bitala wa. Ato ko fe la ben chien wara. Ame bela. Ai ne to kono. E to kono to gudi choda bla sa. Nore do ta mama no fe mama ge kungla e. Ne se ge kungla to godi ken mama ga botu gudi. Nore do ta no fa ge kunglo to gla. Ne kon tekati do ala bli. E go mu kitekati do ala wa. Ese fati la ne kulo dam na kibi bango la ba. Te ni mo dabla me 3e guerre mondiale wille. 3e guerre mondiale wa na danu ma anay ja 4e guerre mondiale wille ga fosh. Ne tima e be sebere la folo wa kulo nga tanto. Ite na kulo la ban folo. Kane kulo dam na ka fo gibi bango la ba. Ni be sebere la wal ma me kulo yalla ne te ka do to te kulo na bilon isi. Choda bla sa me ga nyini la fo mi. Wonen me ma ga bo ga digela. Abe digina ke e de la ga fo kuma dumena ken ni ga bo nyongo fe. Oda bon kulo glan sa. Ko fa am kla wo la be am kla wo la ben sa. Ne te gete na do ala tangi ma pour wana mi. O la bla sa am kla ga programme. Al ni mama tabe dablare ni tabe ge. Bo me se abse ga me mama ta dabla biere. Chen wera in ni ta mo programme. Oda Ila ban folo ben. On che yere ite fam yare. Yere di tire donc kuma dollo. Na kungole mga nyere de wala. Eske ne nyabala tum ne nyabala tindo. O manere te ga diga. Eche buga di. No. Isi yenye bi yere la. I know ya be sangare wu be ni nyote ne. Yere bluff be. Kan yere bluff to musumanu be ne bluff suna ne retere. Musumanu dume. Afa wa galon ta ga musumanu na te. Sawalisa puma be musumanu me ne la jowu ati fo ne nyana mais j'ai pas le temps. Na mama doron ni kadi. Sawali mama doron ni kadi. Igo jume go mama de kade wa. Ni ma fanya mama go kuma dabla ga bondala. Che do go ifena sa o dabla sa an bonya me ntina mama to fo biblien re. Anga to tane ni afo blin doro ko ngulen ta to te ke pli ite ta ya sorti la fan. On la ba folo ben. Che wora ne nyonte jengo no ereda. Chéri. Ne bige nyini sokona fam bela jebe e saka suru korna la ya. Bébé kon baro ni dugu jera ka ban. Fo ne kana dumuni ne dinga sagaw ma. Ku laje ku entretien ka sagaw ka bo folo. O ye chere. An dinga anniversaire be ne. Ne me fe ga ni saka bel ba en faga. An dinga anniversaire. Awoge. O anniversaire o machu. Ama chune. An den dumuni Sama fa be gan erdi lo. Mama de tele di ya. Ni a fɔ mama ka anniversaire de be. Mama ka anniversaire de be. Ah, c'est pas un souci ça. Internso kan na me fe ga o saka ne faga. Wala kile kan fa am mo ge zamna wula fa am so ga fa to glan wula. O te problème ya. I b'a dɔn ne ye min fɔ o de bɛ kɛ. Awoge. Bon ni kun y'a dan ne ma. An kun ka den fila bɛɛ ka anniversaire kɛ don kelen. O la a kun bɛ kɛ fête ba de ye. Chéri, ere be kuma o ɲagami ɲɔgɔn na. Ne mana nunu kama o. Ne nana mun fi ɲɛna chéri, a kɛ ten tɔ sa. Ne ye mun fi an ka kɛ ten man. Ne kuma dɔ fɔ dɔ bɛ kuma dɔ ta ka a dɔ kɔnɔ. Kuma mun yɛrɛ tɛ kelen yɛrɛ. E b'olu ta olu ɲagami ɲɔgɔn na. Chéri, mais ne ma kuma jugu fɔ. U fila bɛ y'anw den de. N'an y'a fila bɛ anniversaire kɛ don kelen, i b'a ye a bɛ kɛ fête belebeleba ye. I ye kuma jugu fɔ a fila t'an den dɛ. Mun ye ne den ne y'o de fi ɲɛna. Ah mais comment ça? Ne y'o de fi ɲɛna. Chéri, e yɛrɛ b'a dɔn a ka di ne ye ka waliden ladon mais ni waliden ladon togo togo a tɛna se ka kɛ i n'a fɔ i den. A mana kɔrɔbaya togo togo a bɛna yir'i la ka i woloden ta ye. O de kama ne tɛ se ka n yɛrɛ faga ka waliden ladon. Waliden tɛ se ka kɛ mɔgɔ den dɛ. Ti ma fɔ ko i ka jofu ka wari ka taa pati san. Wala jofu yɛrɛ de do ya wada. Ko jofu wa? Cɛ bi jofu dɔn, ne jofu. E bɛ ne dɔn fɔ la.
Ok, ni tɛ jɔ fiye wari di an ka taa pati san. Cɛ sigi warimisɛn de bɛ ne kun wa magala warimisɛn warimisɛn tɛ wa Mun bɛ yan o di yan n bɛna to n bɛ taa pati san ka na ni warimisɛn ye. wala essence yɛrɛ de ma ja to kɔfɛ la sa warimisɛn tɛ kun de wa ne warimisɛn min m'a don E k'a lajɛ. bon essence de ma ja sa taa kana Tima ne ma bɔ ni cɛnin wa n tɛ papa ka ye. jɔn tɛ papa ka ye tima i tɛ kofi dɔgɔnin de ye ko ne bɛ ne dɔn man cɛ boga Ko boga wa kuma boga bɛ dunya wari fɔri ɲɛna boga fɔri ɲɛna. cɛ Madame e k'i kɛ pewu sa kɔfɛ a b'a gérer. E ka kamelenin tɛ foyi ye. cɛ tima cɛ dɔgɔnin mun ka bila n na dɛ Cɛ a jo tɛ yan. E cɛkɔrɔba tɔ i yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ tapa yan nɔ k'i ka dɔrɔmɛ 20 di dɔrɔn i bɛ dɛsɛ k'o di. wa i k'i su ka ko i teliya ka n tɔ laban fɔlɔ bɛ i k'i teliya bɛ Ne kɔni b'o kɛ ten sa o. jɔn ye waliden ye sisan Jɛ waliden i nana mun ye kɛ o de ye waliden ne ye mun wolo o de ye ne di den i yɛrɛ b'a dɔn. Tata i tɛ sabali ça fait n'i y'a faamu sisan ne den tɛ e den ye. O tɛ ne den yɛrɛ ye hali n'a y'a jira k'i den n'a kɔrɔbayara ɛnɛmamɔgɔw bɛna fɔ k'a don a kun na k'i ba tɛ nin ye wa yɛrɛ bɛna fɔ dɔrɔn ko n ba tɛ nin ye ne tɛ se k'a ladon i b'a fɔ ko n ta ne ye mun f'e ye dɔrɔn a kɛ ten tɔ ne bɛ fɛ ka ne den ka anniversaire de kɛ. Mais est-ce que ça va chez toi? Cɛ i t'i hakili sigi o tuma e bɛ ka kɔrɔ ka taa e hakili bɛ ka taa min ye han e bɛ nin fɔ sisan ni Aja kulo donna nin na a bɛna mun miiri n'a ye mun miiri o y'a ta de dɛ. ninnu ye denmisɛnninw de ye sabali yɛrɛ de m'i deli kana na den ninnu fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Chéri ne ma kuma fila f'i ɲɛna ne mana k'i kɛlɛla yan sɔgɔmada in na ne ye min f'i ɲɛna dɔrɔn a kɛ ten tɔ n terimuso kan ka na n bɛ fɛ i ka sagabeleba in faga n k'a kɛ zamɛ la n den ka anniversaire bɛ n'i bɛ fɛ Aja ta ka kɛ i b'a to ni den ka anniversaire tɛmɛna i b'a Aja ta kɛ problème foyi t'a la mais k'a ne den ta de ɲagami ɲɔgɔn na o tɛ ne fɛla ko ye dɛ n den ta kɛ a banna n'a tɛmɛna n'i bɛ fɛ k'a ta kɛ i b'a ta kɛ kuma banna kana kumaw ɲagami ɲagami ɲɔgɔn na. n y'a faamu ne de ta tɛ n ka sagaw yan han komi ne b'a fɔ cogo min na a tɛ kɛ ten bon ne ka saga a tɛ faga la bi a tɛ faga la sini. Chéri i ko mun. komi ne bɛ kuma f'i ye i t'a to ne ta la a ka di ye cogo min na i b'a kɛ ten anniversaire ko e de ma na n'a idée ya. San o san an tɛ anniversaire kɛ yan. hali ni san o san an b'a kɛ ne de bɛ n ka wari bɔ ka don a la ni ne ko k'a kɛ cogo min n'a tɛ kɛ ten i bɛ se k'a kɛ cogo min na e tɛ musokun d'an ma yan i b'a k'o cogo la. Chéri A banna sisan. wa an bɔn digi la non wala cɛ ye n ka mɔgɔ ye non kunkolo ɲɛna yɛrɛ de wala Foyi ɲɛna bɔra o sisan. Ne tɛ jɔn min kɛ. wala mɔgɔ tɛ nin kɛ cɛ n bɛ taa fɔlɔ wa Ka taga wa i delila i sigi yan. ka n sigi cogo di n bɛ retard la wala su kolen baara don E k'i sigi sa ko ni kelen de bɛ yan. e ka to tan tɔ ni n taara ka na han miiri sama e k'i bila labɛn n bɛ taa n bɛ retard ba de la wala a to kɔfɛ labɛn Ayi e yɛrɛ o dabila sa n bɛ tila ka nin sama sa ka n sigi cogo di cɛ yɛrɛ fɛnɛ jalen don dɛ n bɛ taa ka na bɛn ne k'a to kɔfɛ la wala min na ne nana miiri sama e ka to tan tɔ yɛrɛ sina mɔgɔ plus Anu la. man la cɛ cɛ a kɛra tile fila yɛrɛ o bɛ min cɛ yan nɔ sisan O bɛ ɲɛ sira la. dɔgɔ saba O t'i ne cɛ. Jinɛ bɛ yan. jinɛ to sa uwɛ sɛmɛ bɔra na bi uwɛ ma N'o ye para bɔra na i pari la. uwɛ an b'a kɛ cogo di sa Yɔrɔ ne kun ye kangari ye ni manamana ko nin na tiɲɛ tɛ yan. mana ko jumɛn Yɔrɔ ne y'a f'i ye ka na ni manamana ko nin ta ka ɲɛsin ne ma. o mana ko ye I fa ka muso o de ye compagnon yan. ne O de fa ka ka muso goya. ne y'a fɛn ɲɛna sa tugu mɔgɔ ɲɛnɛmaw kɔ bɛ o ma ye n tɛ ne la musomaninw bɛ girin ne kan mɛ n tɛ ka wuli jate de wa Ne ma da la n danga ti ka wuli e kɔ. I dun tɛ t'i filanw nɔfɛ k'i ɲɛ b'i fa ka muso la. ne fa ka muso cogo di ne bɛ ka fɛn ɲɛna lɛgɛ ye jofu de sa lɛgɛ yɛrɛ tɛ ka pa bɔ yɛrɛ Ne b'a dɔn kɛ.
Ni ta cɛn sera donnɔrɔ ni ma yala yɔrɔ bɛ kɛ sɛsulari ne ma dala ne ta in to de o cɛ mɛ groupe ne sabali sa mɛ bɛ n ka dunukɔrɔ ye fɛnɛ kana na n ka dunukɔrɔ ye sa donnɔrɔ tɛ dɛ e basari bila koro a kana furakisɛ taga dabila ba ye wale furakisɛ b'aw faga jinɛ bɛ n fɔlɔ wa jinɛ tɛ nin balezi tɛ yen nɔ i ma fɔlɔ o la e b'i si kɛ tan komi e bɔlen don tɔn e y'i ja ne seri la n san pɛrɛ cɛ musomaninw bɛ girin ne kan ne t'olu jate o mɛ i bɛ fili k'a fɔ k'i bɛ ninnu dɔw dɛmɛ de dɛ i ja bɛ ka n débrouiller ka jouer la n ka cɛ bɛ tila k'a bila n na Aja n de ne ka sira fɔlɔ ye papa kana nɛgɛnɛ I kelen pe han e de sira fɔlɔ ye awɔ dugu ten I cɛ ka ɲi trop finmani kale kale I jija dɛ awɔ ne tilala kalan na I bɛna mun baara de kɛ ne ya n m'a dɔn fɔlɔ ni n tilala ayi dɛ I kan ka décision ta sisan de han n bɛ jugeya kɛ justiciya awɔ awɔ ne ka juge musoba in filɛ sa o tɛ ɲɛ kalan kɔ dɛ courage ta y'a ma awɔ I bɛ to ka I dɔgɔnin fana I bɛ to ka kalan ɲɛ yira a la awɔ n'a tɛ yɔrɔ min na I b'o yɔrɔ fɔ a ye i y'a mɛn awɔ ne ka juge musoba in filɛ sa papa est-ce que mɔgɔ tun bɛ e ka kalanyɔrɔ la an ka kalanyɔrɔ la awɔ depuis ne donna école la ma fille ne de tun bɛ kɛ premier fo ka ne tila papa I bɛ ka fɔ ne ye nkalon tigɛ wa ayi ne m'o fɔ dɛ mɔgɔ t'a fɔ k'i fa ye nkalon tigɛ dɛ papa ko ni ɲankɔrɔ de bɛ ka ne dimi kɛ mun y'i sɔrɔ a balila ka kɛ ne la de I fo y'a ma a bɛ ban a bɛ tɛmɛ kana n'a fɔ k'i fa ye nkalon tigɛ dɛ ne Ayi, tun bɛ ne kɛ m'o premier papa yash e bɛ ka ne dimi ne I fo sa han I fo y'a ma taa k'i ba ka tulu k'a la han ayi papa e de bɛ taga tulu k'a la mama taa dɔrɔn k'i ba ka tulu k'a la ne ma ɲɛ n'o bɛɛ la e bɛ baro la e papa yɛrɛ bɛ ka ne filɛ bolo kɔfɛ fɛn ni ne ka tulu k'a la sa han tulu k'a la Allah Mafia Alima e nana mun ɲini yan e bɛ mun ɲini yan nɔ an ka so ko n bɛ mun ɲini yan aw ka so cogo di o ma e dɔgɔnin de ye mama ya ne dɔgɔnin de ye mama ye a jɔ fɔlɔ nin y'a ka so de ya n'an ka so tɛ ne b'a f'i ɲɛna nin y'an ka so de ye mama wele ka di yan fɔlɔ ka mama wele ka den ma e bɛna mun fɔ mama ɲɛna o bɛɛ to e ka mama wele ka di yan sa ne mago de b'a la e b'a dɔn ne bɛna ɲininka mun i mago min b'a la i b'a fɔ ne ɲɛna ne b'a f'a ɲɛna Alima mama wele ka di yan sa an k'o bɛɛ to yen sa cɛ yɛrɛ parilen don bi o kuma i bɛ ka taa mun ne ma taa e mun kunkolo in yɛrɛ ɲɛna kɔlɔkɔlɔ he Aja est-ce que e labɛnna awɔ ne tilala mama kabini kelen an tatɔla filɛ nin ye e tɛ kɛ marabaliya ni janaja ye dɔwɛrɛ ni e tuguna an kɔ e ka kɔɔri dan ne la i sigi n'i ɲɛ i tɛ k'i ɲɛ comme ça tɛ foyi f'i ye a banna sisan yɔrɔ awɔ papa a banna e den tiɲɛnen yɛrɛ de Chérie an bɛna taa parike manji la o a sera ka ban awɔ mais n ko mɔgɔw bɛ taa yen fɛngɛ 17 heures ni fɛngɛ a to an ka taa sisan nɔ ɲinan tɛ mɔgɔ ka ca n'an ma taa sisan a ma ɲi dɛ pour que an ka na joona e yɛrɛ b'a fɔ ko su kana tɔgɔ kɔrɔbaya an na sira la ok c'est pas un souci hein ka dilan kunna I bɛ 30 000 ta ye a b'o kɛ passé i y'a faamu n y'a faamu I hakili to denmisɛnnin na dɛ I b'a dɔn jama de bɛ yɔrɔ in na awɔ kana n'a to ka bɔ I kɔ n'aw taara fana aw ye gɛrɛ aw ba la aw kana n'a fara fara k'a fɔ k'aw bɛ taa k'aw yɔrɔ janya aw ba la dɛ aw tulo bɛ na mama i y'a faamu ok problème t'a la aw bɛ se ka taa chérie wari ta dilan kunna awɔ an b'a kɛ ten han Aja an b'a kɛ ten ka segin n'aw ɲuman ye awɔ i b'a dɔn anw ba bɛ yen nɔ n'a bɔra a bɛ kɛ mankan ye dɛ an ba bɛ yen wa o ma ne nana aw ba de nɔfɛ yan ne ko i ye mama wele ka di yan olu t'a bila sa e nana anw ba de nɔfɛ o mun mana mana kan ye i ma nin kuma fasugu dabila an bɛ kɛlɛ dɛ i t'i yɛrɛ dege mɔgɔ bonya na an yɛrɛ dege mɔgɔ bonya na cogo di a sogo den a jate yan cɛ parilen don bi dɛ mafia bɛ kuma fɛ kɛ n bɛ ka kuma i fɛ cɛ parilen don bi dɛ e ko k'e nana mama de nɔfɛ e bɛ tila ka na baga nin ma cogo di cɛ tɛ n to yen nɔ
te mana wura bila aja i jɔ tantɔ sa e b'a dɔn ne bɛ ka kuma e fɛ kun min na ne nana i nɔfɛ an k'a bila de na ka taa sortie la ko ka taa sortie la est ce que fa tɛ est ce que o kunkolo dafalen don ne kunkolo ka ɲi cogo di tiɲɛna mun de bɛ yan e jɔ ye Aja ni nana mun de la yan Mama ne tɛ nin dɔn. k'e ta dɔgɔ e b'o de fɔ n ɲɛna ne ma na e na joli sɔrɔ kuma la yan komi e nana cɛw de bɛ ka tɔgɔ ne yan sinon komi ne den ma cɛ ma deli ka ne ya fɔlɔ a nana jɔ de nɔfɛ Mama ɲininka kɛ ne t'a dɔn. ne fa e nana jɔ de nɔfɛ e ma mara dɛ Tɔgɔ fɔ maa bi ɲaga n tɔgɔ kana fɔ dɛ. e ko dabiki nana ne den nɔfɛ hali n'ala y'i sara e ma mara dɛ mara bɛ don da fɛ bidon bɛ bɔ fenêtre fɛ e bɛ se ka kɛra cogo ne den nɔfɛ fu ka so e nana jɔ de nɔfɛ e sɔgɔma e nana jɔ de nɔfɛ Aja e ma fɔ k'a ma ne e nɔfɛ yan Mama ne tɛ nin dɔn. Aja sabali Aja dare i tɛna bɔ yɛrɛ n'i y'a ye an ma taa fɔlɔ e bɛ cɛw nɔfɛ n'an taara la e tɛna yɛlɛma cɛw nɔfɛ yan e ɲɔgɔnna bilakoni kana mɔgɔ nin den nɔfɛ f'a ka so chérie, qu'est-ce qui s'est passé? ne nana nin na Aja jɔlen sɔrɔ yan nɔ ko sortie aw wolobali mun sortie ko b'aw bolo e bɔra min? Aja b'a dɔn e nana a mun bɔra na? min Aja b'a dɔn Aja, tu le connais? mama na ka taa a b'a dɔn Petit e nana mun ɲini yan? Aja e tɛ tugu an kɔ bilen a y'a kɔnɔ Aja ta. Aja tɛ taga ni bɛ kɛ t'e tugu an kɔ mama na E ka na ne bɛ e ka compte réglé. Kabila nyangola chuchuchu ni daninga karatata. Abo ni boninga alam. Ayo gengene bona. Ayo ni boninga. Est-ce que chouave aladunwa? Ay chouave aladune. Nyanyini alafe. Kanyini dali mama fe. mama Nene no kalori bila. su kɔrɔ bɛra ala ka maa to an kɔnda Jama dɛrɛsi dɛ. Ka bɔ ka so kana mɔgɔ tɔɔrɔ ko mɔgɔ. E bɛ gasi dɔɔni. E bɛ gasi dɔn. N bɛ n ka dɔnkili da hali sini. ni bɛ mun de ɲɛ mɔgɔ bɛ se ko dɔ la i bɛ tɔ to dɛ tɛ jisuma dɔ n'i koliji la i ka sabali ko dɔ ma Ka sabali. Ka jisuma kɛ n koliji la. N tɛ jisuma kɛ n koliji la. N bɛ vɔlikan de k'a la. Ne m'a fɔ e ɲɛna k'e ka taga so wa? K'i nɛgɛ cogo sugu bɛɛ la k'i ka taga o bɛɛ la i ma taga. N'i ma taga n'i bɛ mun ɲini i b'o de sɔrɔ. n kɔni tɛ foyi f'i ye n'i ma mɔgɔ tɛmɛ i bɛ ala tanu E ye jumɛn fɔ? N'i seginna ɲɔgɔn fila kan sa n'i ye siɲɛ du i kɔnɔ mara bali. mama kana ne nin dɛ N'i neni bi n'i negi sini e bɛ kɛ mun fɔ? Ale ɲɛna ko mun de don? Mɔgɔ yɛrɛ dɔn. Qu'est-ce qui s'est passé ici? Maman, mun de kɛra A bɛɛ tɛ Aja de ne bɛ n ka leçon ta la Aja bɛ ne bugɔ. k'e bugɔ wa? ne papa mama nana bɛ leçon ta la bɛ dɔnkili da la ne ko mama ma dɔrɔn n k'a dabila su kɔrɔ bɛra n bɛ k'a da mama wulila dɔrɔn ka fan bɛɛ kɛ pɛrɛ-pɛrɛ ne bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ Tiɲɛ tɛ a ma kɛ ten tɔ. A ma kɛ ten tɔ. Nkalontigɛla ye. Aja, papa walahi a kɛra ten tɔ sisan mama bɛ dɔnkili da la ne kɔrɔ ko kuma dɔrɔn fɔ mama ye mama bɛ wuli dɔrɔn k'ale b'a sen fili ɲɔgɔn na ne maraba don kuma nin na Papa e bɛ Aja ta de lamɛn walasa ne ta Aja bɛ nkalon de tigɛ. i da de. Aja kana s'a ma tuguni dɛ. I tulo bɛ n na? Ne ma kangari da o ya? papa ne tɛ baga mama ma dɛ mama yɛrɛ Tu la fermes ouais. Aw t'a kalama ko su kolen don wa? Aw mɛlɛkɛnin fila aw bɛ fɛ ka ne ni siri k'a da ne kun yan. Nin ko sugu ninnu man di n ye dɛ. E t'a kalama k'e dɔgɔnin de ye nin ya? A ye sabali bɔ yen. Bi ta tɛmɛnen kɔfɛ n tɛ fɛ ka nin ɲɔgɔn fila ye k'a kɛra n ka so kɔnɔ yan. A tulo bɛ n na? Aw yɛrɛ nana da yɔrɔ la mun bɛ na ni mankan ye? A dan ka kɛ nin ye dɛ. N ka mankan wɛrɛ bɛ yan tuguni. Aw dan. Mama, wuli k'i da ka ɲɛ.
A kɛra fama yɛrɛ kan jumɛn de bɛ yen? Kan foyi tɛ. A kɛra famaba de. E min ne dɔn ne. E tɛ ne dɔn wa? Ne ɲɔgɔn t'i la. E ɲɔgɔn tɛ ne la? Ayi. O don ko ne ka wari binna de m'a ta ka di ne ma kare kɔnɔ yan fɛ. E hakili t'o la? Ayi, ne hakili t'o la. E hakili t'o la? Ayi. O don ko fo ne ye tigɛ da e kulo kɔrɔ kare kɔnɔ. E de don wa? Awɔ ne de don. I bɛ yafa ne ma ko ne fa. Ayi, depuis a don n yafara walayi. E ye ne fa o diyara ne ye sa. O tuma e bɛ ka taa min sisan? Ne ya n dɔgɔnin de tununen don n bɛ ka yaala k'o de ɲini nin y'a semaine kelen na a tununen don. E dɔgɔnin wa? Cɛ de don wa ou muso de don? E b'a dɔn o gɛlɛyara dɔɔnin kɔni. Walayi muso de don n ka photo yir'i la. Ne bɛ n dɔn. Min ta? Ne bɛ n dɔn. Ni tun b'an ka kɔfɛ kare la mais o yɛlɛmara. Ani cɛ dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ kunsigiba ɲagasalen don tantɔ. A kunsigi ɲagasalen don a ka jan dɔɔnin. Ne bɛ n dɔn. Mais o kɔni yɛlɛmara ka bɔ an ka yɔrɔ fanfɛla in na o kɔni bɛ yen. Mais e t'a dɔn o taara fan min na? Mais ne kɔni t'a dɔn o taara fan min kɔni na mais ne kɔni m'a dɔn. Mais e ko n'a min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ se ka expliquer ne ye dɔɔnin ta? Jeune dɔ de don. A tɛ kuma mɔgɔ si fɛ sigida la tous les temps a ɲɛ tugulen don. A tɛ kuma mɔgɔ si fɛ. A ɲɛ kumunen don wagati bɛɛ. A tɛ kuma mɔgɔ si de kɔni fɛ. Mais ne kɔni m'a ye n'a dɔn a ka jan dɔɔnin a kunkolo ɲagasalen don. Non a ka ɲi ta n ye n faamu quoi n y'a dɔn mɔgɔ min don. Ala k'a don i garisigɛ la. Amina. E dun nan'i sigi kɛnɛma tan mun bɛ yen? Fosi tɛ yen. E ye dumuni kɛ? Ayi. Mais mun na e ma dumuni kɛ? Fosi. Kɔni n bɛ na. I tɛ dumuni dɔ minɛ i k'o dun. Ayi ne falen don. Ka fa cogo di? Ou bien e ye mun dun? Fosi. E ma fosi dun n bɛ dumuni d'i ma k'i fara. Mun de b'e la? Kɔngɔ yɛrɛ de tɛ ne la. A minɛ sa. A minɛ i ka dɔɔnin dun. Cɛ i bɛ n ladimi dɛ. M'o sabali bɛ ne falen de don. I falen den si tɛ i bɛ nin dun de. Ne falen de don sa o mɔ. Ka fa cogo di? Ni minɛ ka nin dun dɛ. E b'i ban dumuni na e t'a dɔn ko kɔngɔ ma ɲi mɔgɔ ma. Ne bɛ fɛ k'i balo ka ɲɛ yɛrɛ de. I somɔgɔw ma se k'i balo cogo min na ka ɲɛ dɛ. Ne bɛ fɛ k'i balo ka tɛmɛ olu ta kan. Mais n'a fɔra e ma na fɔlɔ e bɛ ka to k'i ban dumuni na. O ma kɛ tan sa ne fara. I fara? Awɔ a ka ɲi. Ok. N bɛ taa bila ka na kɛ. A di yan nɔ n bɛ taa bila. Fatim, n bɛ taa business dɔ la n terikɛ fɛ yen ka na. Ka n'i sama mun de la? Ne yɛrɛ kun mago bɛ e la. E mago ne la? Nugu e ni y'a famana dɛ. Ya. Bon wayi an famana yɛrɛ de. Mais n ka yili b'a la don dɔ la a taara n ka yɔrɔ la. K'a mago b'e la k'a bɛ k'i ɲini. O don a nana ni jamaliya ye ka kuma caman caman fɔ. N y'a kɛ i b'a fɔ mɔgɔ tɛ ka kuma n fɛ. O m'o y'o kɛ mun na? E kun b'a f'a ɲɛna dɔrɔn ko ne b'i fɛ yen. A bɛ dɔn sisan b'a sɔrɔ u bɛ ka ne ɲini fan bɛɛ de fɛ. U kɔni tun bɛ k'i ɲini dɛ. A nana ni jamaliya système de ye. Sɔni ne yɛrɛ kun bɛna tagama a kan. Mais n tilara k'a to e de kama. O m'o i jo tɛ nin na dɛ. Sini ne yɛrɛ bɛna taa so. Ko mun? Ka taa min? Est-ce que e bɛ normal la? E bɛ yan mun ko de b'e la? Ha? N bɛ normal la kɛ.
Bɛ taa so comme normal la. Mun ko de b'e la yan nɔ e bɛna taa so e bɛna taa mun de kɛ Ne tɛna taa foyi kɛ o fana foyi ko tɛ ne la yan nɔ. Mais ne bɛna taa so san b'a sɔrɔ ne somɔgɔw bɛ ka ne ɲini. hali ne somɔgɔw bɛ ka e ɲini kɛ i tɛ taa yɔrɔ si i bɛ to yan de Mo a fɔ ne ma dɔ kɛ e bolo yan nɔ sa, a to n ka taa so ten bani. ne tilala an ta bɛɛ la ka bɔ ne tɛ dɔ wɛrɛ fo o kɔfɛ i tɛ taa yɔrɔ si Omo a kɛ Ala ni kira yɛrɛ de kama i ka to ne ka taa so. Ne ye semaine joli kɛ yan nɔ ne t'a dɔn ni ne yɛrɛ taara so ne somɔgɔw bɛna min kɛ ne na. N'i deli yɛrɛ de. ne tilala an ta la koyi i tɛ taa yɔrɔ si Omo ne bɛ e deli sa Ala yɛrɛ de kama. ne m'a fɔ k'i tɛna taa wa Omo m'i deli sa a kɛ Ala yɛrɛ de kama i ka to n ka taa so. cɛ i t'i sigi nɔ la o dun ta ka di i la dɛ Omo n bɛ k'i deli halisa i tɛ ka sɔn wa? i tɛ ka bɔ n sen kan ne tilala an ta la hali ne ye nin bɛɛ kɛ dun tatɔ tɛ so bi dɛ Bajalo a kɛra fama ye dɛ Dɔɔni. activité o a bɛɛ ka fisa O bɛ ka fisa dɔɔni. ah c'est cool Aja dun. ouais a bɛ basi foyi t'a la I y'a dɔn ekɔli la kɔni. ouais n y'a tɔgɔ sɛbɛn école dɔ la a bɛ ka continuer Ok. Munna e ma na n'a ye? a bɛ ka taa école de la c'est pour cela que n ma se ka na n'a ye A ma se ka bi kelen sɔmi ka na bɔ ne na o tɛ fosi ye. ouais o bɛ se ka kɛ A munna e ma na n'a ye? sisan an b'a kɛ cogo min na n bɛna programme siɲɛ wɛrɛ ni n bɛ na n'a bɛ na Ok n'i ko ten. o tɛ baasi ye N y'a mɛn. Kɔrɔ a tɔɔrɔlen tɛ du kɔnɔ ye. non mais ka tɔɔrɔ cogo di mais n ko a b'a yɛrɛ de fɛ yen N bɛna min f'i ɲɛna sisan waliden tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ den dɛ. Mɔgɔ t'a dɔn ni i muso in bɛ ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ d'a kan. Parce que i bɛ bɔ i bɛ taa baaraw la kɔfɛ i t'a dɔn a bɛ min k'a la. non Bajalo t'inquiète Aja bɛ komi a b'a yɛrɛ de fɛ yen ne muso i kɔni b'a dɔn a tɛna juguman ta k'a kɛ ka Aja sɛgɛrɛ n'a ma juguman min ta k'a kɛ k'a yɛrɛ den sɛgɛrɛ a tɛna o ta k'o kɛ ka Aja sɛgɛrɛ o E tɛ so e bɛ baarayɔrɔ de la. Bon e tɛ se ka sokɔnɔna ko dɔn ka tila ka baarayɔrɔ ko dɔn. o ye tiɲɛ ye mais ni ne ye min f'i ɲɛna ne ka du kɔnɔna ko de don Aja elle va très bien D'accord n'i ko ten fɛn kɔni ka na n den sɔrɔ dɛ. Parce que ani e den mama bɛɛ bɛ âge kelen na. N t'a dɔn min b'a la sisan i kɔni bɛ min f'i ɲɛna a ka to ka na bɔ yen semaine o semaine o de ka di. non t'inquiète n'Ala sɔnna ma a bɛ to ka na bɔ yen O bɛ diya n ye. sinon i ka ko dɔ in a k'a bila da jumɛn na Ne ka ko dɔn in wa siɲɛ dɔ in na ne m'a f'i ɲɛna n k'o ko dabila la ne dun bɛ k'e de kɔnɔ dɛ. mais ka ne kɔnɔ cogo di e yɛrɛ e ma se ka fɛn kɛ i n'u ka bɛn fɔ la ne bolo ne ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ e ɲɛna E ye kuma bɛɛ ɲɛfɔ ne ɲɛna wa ne mago t'o la dɛ. Ne de ko ne bɛ furu ne bɛ taa n sigi n denw kɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka ne den lamɔ dɛ. I bɛ min kɛ i b'o de kɛ. la Bajalo o ma nɔgɔ dɛ ne y'a f'i ɲɛna ne ye monogami de si n tɛ se ka muso wɛrɛ furu ka fara n muso kan n'an bɛ solution min ɲini an k'o ɲini sinon i bɛ ka min fɔ c'est pas possible a ma nɔgɔ vraiment Dazo n bɛ min f'i ɲɛna mɔgɔ wɛrɛ tɛ taa ne den lamɔ dɛ. Ne yɛrɛ de bɛ taa n den lamɔ. N'i bɛ ne furu i bɛ ne furu diyagoya wa ne sigilen don k'e de kɔnɔ. N'i tɛ n furu i ka na n den di yan n yɛrɛ bɛ n den lamɔ. Mɔgɔ jugu foyi tɛ taa ne den lamɔ ka juguya kisɛ bilen don a kunkolo la. Bajalo i bɛ ka nin kuma fɛn fɛn fɔ ne ma na yan o la ne nana yan de ka na bɔ i la n'a y'a sɔrɔ baasi t'i la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko n nana sɔrɔ baasi t'i la i bɛ se ka sira di ne ma ne bɛ taa Ka sira d'e ma wa ka sira d'e ma ka sɔrɔ ne ye kuma min f'e ɲɛna e ma kan jɔlen fɔ ne o kan ne tɛ se ka sira di i bɛ kan jɔlen de fɔ ne ɲɛna. Bajalo an bɛ ɲɔgɔn wele E bɛ ka taga sɔrɔ i ma kan jɔlen fɔ ne ɲɛna dɛ. ne k'i ma ko an bɛ ɲɔgɔn wele I ka na n den di yan n'a ma ɲɛ ko i ka na n den di yan parce que mɔgɔ jugu foyi tɛ taa ne den lamɔ ka na di ne ma. E cɛ mo dawolo e cɛ
Ouais, sina bandi. Cɛ a kɛra fama yɛrɛ. Wala dɔɔni dɔrɔn. Cɛ i yɛrɛ ɲɛ humunen don mun bɛ yen. Foyi tɛ ne la. Cɛ n t'i kɛcogo kɔrɔ yɛrɛ ouais. Ne m'a f'i ye ko fɛn tɛ n na. Non ni min b'o fɔ dɔrɔn ni min bɛ yen i ka joli ye ni min b'o fɔ an k'o ɲɛnabɔ kɔni. Sina bandi i bɛn'i to kuma la an bɛ kɛlɛ dɛ. Ne m'a f'i ye ko fɛn tɛ n na wa. Fuga tɛ sa cɛ la ni laga dɔ bɛ yen dɛ joli ba de bɛ na sisan. Fatim. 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 ala ni laga dɔ bɛ yen i kana dɔ di sina bandi ma dɛ. Cɛ ni kan na ouais. Nka cɛ an bɛ kɛlɛ yɛrɛ. Ouais cɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo sa o kelen ouais. Sina bandi. Ouais. Ouais cɛ gontigɛ minɛ kɛ. Ouais cɛ ne ka cɛ ye sa ouais. Ça fait tout ça ouais. Non cɛ. Non ramène. Ni ka pusa kɔnɔ ma ni mala wɛlɛ mais ni sogo dɔ min b'a la o de kun ka di. Ouais i yɛrɛ cɛ a bɛ i n'a fɔ i ma nasɔngɔ bɛrɛ di dɛ. Kɔngɔtɔ den i tɛ nin dun i da ma. Cɛ ŋa cɛ polisi duman dɔ b'i bolo an kan k'i fasa dɔw la cɛ a bɛ diyan. Cɛ i tɛ dumuni kɛ i ka n ka minɛn di yan de wa. Ouais cɛ ne ka cɛ ye sa. Non ŋa cɛ. A ka di trop walayi. Ne yɔrɔ ni ne tɛ kɔnɔ tɛ fa walayi. Ouais. Ni ne tɛ fana tɔgɔ fɔ san na. E y'a pɛr kolon den ne k'e ma ko ne mago bɛ tɔgɔ de la. Cɛ tigɛ la dusu kan sa e ye ne ka faama ye ouais. Kana to k'i yɛrɛ ladimi ni ko ninnu na sa. Han. N'i b'a dɔn e ka nin ko ninnu ka go ne i tɛ to k'a kɛ yan nɔ walayi bilayi. Cɛ ŋa cɛ ouais cɛ i yɛrɛ i dimi ka di dɛ ouais. Mɔgɔ yɛrɛ ouais mɔgɔ nakun ka kɔrɔ n'i yɛrɛ o. N b'a fɛ ka don studio la ni bilen dɔɔni b'i minɛ. Cɛ bilen tɛ ne kun. Cɛ a lajɛ sa hali ni dɔɔni bɛ yen ouais hali ni 10 sɔrɔ l'i kun. Sina bandi hali i k'a bila quoi i bɛ ka n tɔɔrɔ yɛrɛ de walayi. Cɛ ŋa cɛ ouais hali n'a kɛra taxi sɔngɔ o di kana sa o bilen. Cɛ bilen tɛ n kun a bila. Ji sɔngɔ. T'o tɔ ɲɛnabɔ ɲɛfɛ. A fɔ ko minɛn ka ji dɔ soli ka di yan kɛ. Cɛ ne m'a fɔ k'i ka t'o tɔ ɲɛnabɔ ɲɛfɛ a. Ça va? Ça va. Kan jumɛn? Kan foyi tɛ. Cɛ i dun ɲɛ kumunen don. Mun de b'i la? Foyi. Foyi? Cɛ i kunkolo ɲɛna trop walayi. Walayi a ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ. Ok merci. O don na ne dun ye wele k'i ka taa n ka cɛ i dun ma taa bilen. Jɔn ko e ma ne ma taa? Han? Mais ne ko e ma n'i sera k'an wele e dun ma ne wele bilen. Ne tagara dɛ i ka petini ye poliyan kan dɔ de fɔ ne ma et puis fɛnɛ bɛ kangari da y'a mɛn a ka malo baliya kun bɔ ne kan mais ale tɛ n bɛ jigin de la. E cɛ mɛ worosi cɛ ka n'olu tigi yɛrɛ la sisan ko fa ye denmisɛnnin de a bɛ kulonkɛ de la. Kulonkɛ n'i ye fɛn o fɛn mɛn baladen lajɛ a y'a mɛn balaba de da n'i ye jogo jogo falen yɛrɛ y'a don a la mɛ n tɛ jigin fa la ko in bɛɛ yɛrɛ a bɛ ka malo baliya fɛn o fɛn kɛ ne lajɛ a bɛɛ yɛrɛ. Cogo di? I yɛrɛ ɲininka. Cɛ fa dun ye denmisɛnninw de ye fɛn tɛ fɛn dɔn. E yɛrɛ b'a fɔ ko denmisɛnnin a tɛ fɛn la a bɛ kuma fɔ jɔn b'o don a da kɔnɔ denmisɛnnin kuma dɔ b'a da kɔnɔ. Cɛ mɛ worosi olu kɔni tɛ digina ko ye sa ni digina ko tɛ kɛ a bɛ kuma min fɔ kɛ n'i bɔra a kalama don o don i bɛ sɔrɔ k'a dɔn don. Cɛ worosi cɛ sabali sa cɛ fa ye ne den de fa tɛna se ka kojugu foyi kɛ wa fa tɛ foyi dɔn denmisɛnnin fitinin. Ok n'i ko denmisɛnninya de b'a la n'a kɛra mun ye kɛ i b'i jɔ n'a ye. Ni kuma bila sa yala an ka taa. Ka taa min? An bɛ taa an terikɛ dɔ ka yɔrɔ la. E terikɛ dɔ wa? O bɛ min? A bɛ ba kɔfɛ. An bɛna taga mun de la fɔlɔ Jini? An bɛna taa bila dɔɔni dɔrɔn ka lɛsi dɔɔni tire. Ka lɛsi tire wa? O ma e fɛ yen nɔ tɛ sɔrɔ yan. Non ne ba cɛ worosi sabali sa Jini yen kɔni na jan. An bɛ taa bila dɔɔni dɔrɔn tan dɔɔni dɔrɔn an bɛ wuli. Ok an ka taa ni o cɛ ne kɔni tɛ mɛn. Yala an ka taa.
Omo ndon labo adam me ka kuma de fe ki kan don labo ada e kulo de kuma na est-ce que kulo ga nge fare bira ndon labo ada e fele bi yere kila joni ha nga cha ndon labo ada uwe em yere fele joni ha ne ma miri ala ma sisa mi nyeti omo ya fama ala nkira kama ndon yoro irana e dogon den me no go ma ke dogon me ne rebola bita ko bita nya gi don asira la tu mi me bo ala e bai non ni bacha ne yɛrɛ bɛna dɔnkili da dabila n'a fɔ I y'u mɔgɔ fu tɔgɔ fɔ u tɛ wari d'i ma. Rappeur nɔgɔlen den I tɛ lamɛn mɔgɔ tɛ lafiya kana dabila kɛ kɔngɔ b'i faga walayi ne ye tɔgɔ fɔ I sigi yan ko arabu ne ye tɔgɔ fɔ ne fana ye tɔgɔ fɔ I m'i cu mɔgɔ ka gɛrɛ na I tɛ foli kɛ hali n'a fɔra gɛrɛ na an ka ɲɔgɔn bonya dɔɔni ma ye ne bɛ fo mun na jakusa de foli yan n ka n tɔgɔ sɔrɔ I da kɔnɔ ko foli o ye mara waleya de mɔgɔ mɔgɔ n'i maralen don I tɛna mɔgɔ wɔrɔ ka sɔrɔ I ma foli kɛ jɔn mara e fugaden tɛ foyi ɲɛ kare kɔnɔ ti wili la I filan bɛɛ bɛ ka taa baara kɛ I b'i sigi ko ne ma mara e bɛna éducation ko nin fɔ ne ɲɛna an cɛ bɛ baara wɛrɛ fɔ ne ɲɛna e kɔngɔtɔ den bɛ yala la ka dumuni kɛ mɔgɔ ka so n tɛ ta n tɛ kari kɔnɔ yan y'a ma n tɛ sɔri kɔnɔ wari bɛ ne kun a caman ba waso tɛ wɔn ka cɛ wari b'an bɛɛ de kun cha bonda la mun ne be Omo a bɛɛ cɛ e bɛna ne bɛna gɛrɛ na ko ne ka wuli ne bɛ fo ko mun kɛ a bɛɛ cha ti sigi a bonda la re mun ne be o ma e mali wari ya nte nga cha te ma kala fola aw ka kala man kala folo I shap don ta wala kunna jara o mo na no nti ka foka kan kuma bla